Wani dɔgɔ de ko wala dali la bi la k'a bɛ ka di a dɔgɔkɛ Seydou de ma a ko ten kɛlɛkɛlɛ waa ɲɛma kun i b'a dɔn a ko ɲama ɲuman nɔfɛ kun ne fana bɛ yɛlɛma n ka taji la n ka muso furu waati ne ye villa min don la ne yɛrɛ ma bɔ mabɔ nana bila ne ka to ne na taalen n ko adama fɛ ko ni papiye bɛ k'a b'a bolo ko ba taa yɛlɛ k'i tɔgɔ la saya ta su la ne sara mɔgɔ tɛ na fɔ an fila kɔngɔ ta ye fa donc ne nin ka ɲama fɔ n y'a fɔ nin ka sa fɛngɛ de bɛ mɔgɔ sɛgɛn nata kojugu ani bɛrɛbɛrɛ awɔ wallahi n'i ma nata kojugu fɛn bɛɛ bɛ dilan mais an nata de ka tɛmɛ baara de kuma kɛlɛta min dade ni baraji la i bɛ o tɛ yen wallahi n'i y'a ye komi i ye du yɛrɛ di ta ka di nin ma a ka du in bɛɛ y'a ta sara di se o ye lafiya de ye n'a muso n'a den muso kelen b'a bolo a y'a muso fila so o kɔrɔ ye jagoya i ka fila ta dɛ a ti jɔ o kan sinon aw sirannen don k'a kɛ ka so kɛ muso fila place direct aw da sɔgɔ belebeleba y'an ka kɔkɔla kosɛbɛ halisa k'a k'a janto an na denmisɛnnin quoi n'a ye sira min kan n'a ma ɲi a b'o fɔ an ye quoi n'an tɛ falen b'a la n'an tɛ falen b'a la a diyara n ye o ye fana k'u janto maa min t'a yɛrɛ jalaki o tɛ maa ɲɛ ne delila k'a fɔ bɛɛ ko ni ne ko olu kɛmɛ y'a fɔ n yɛrɛ ani ne ka ko in mɛ sira tɛmɛna ala bɛ ko dɔ kɛ nin nɔ dɛ i dan sɔgɔ ala bɛ ko kɛ min nɔ dɔrɔn i b'o ye ka bɔ daminɛ tɛ dayɛlɛ o ye ala yɛrɛ ka kɛ ye walayi ɲini dugawu min n y'a kɛ ka mali dɔn m'a yira masa arahamani la ani woloba la ani wolofa su la yala dama ala bɛ dugawu ye sarilaw sinjiyɔrɔ m'a fɔ a ɲɛna sisan ko in kɛlen komi an bɛ ka ɲɔgɔn wele ka kuma ɲɔgɔn fɛ maa ni ɲɔgɔn cɛ bɛ san saba bɔ ɲɔgɔn ye e bɛ se ka da o la mɛ telefɔni b'an cɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun ne fana ye nin kɛ ni yɛlɛmana n ka so kɔnɔ don min na ne y'a dɔn wele ka bɛɛ wele ka taa yɛlɛma k'a bɔ so kɔnɔ a nana kɛ bi ci kɛ ko k'a yɛrɛ balo cogo di ko yanni ka na ne y'i balo fiyɛ tigɛ ka bila ne taara naani sa ye yɔrɔ bɛ yen naani sa na fila sa n'ale fila bɛ k'a balo a bɛ nin bana bɛɛ fila bɛɛ an ta sɛnɛ tɛ taa yiri dɔw sɔrɔ a mɔgɔ ma wallahi a bɛ ko dɔw ne tiɲɛ man ka bari na ko bari ma mɛ wallahi ka bawo ko baara ka do la baara dɔn ta ke bɛ yan ne baara sisan fana bɛ ka yɔrɔ dɔ bɛ k'a bilen ne yɛrɛ bɛ dɔ ka hali yɛrɛ b'a ka ye ne bɛ alhamdulilayi wari ye wari bila yan yɛrɛ tɛ fo ka taa di mɔgɔw ma de k'a y'a kɛ a tɛ ɲɛnabɔ dɛ an bɛ dugawu de kɛ aw ka bari ɲɛ yàrá la aw ka bari ɲɛ ka baara ala ka kɛ kira ni ala yɛrɛ ka kan bari ɲɛ tɛ a ye ka ɲɔgɔn tɔrɔ min ye yàrá bɛɛ ma ala ka kan foyi t'anw da dugawu hadamaden filɛ fɛn dɔ ye mɔgɔninfin dɔ kɔni ye nin kɛ n'a sɔrɔla sen fɛn parce que n'i y'a ta k'a lajɛ denmisɛnnin n'a ka denmisɛnya bɛɛ denmisɛnnin ka wari di ma miliyɔn bi naani dabila baara kɛ don kelen mɔgɔ ma ne ka wari cɛ ni wari kun mara ko kɔrɔ an ka nin bulon dɔɔnin y'a ye an ka nin kɛ wari bulon o la an t'a sɔrɔ teliya la an min na a y'o caman kɛ ale bɛ ka wari in na kana tile kelen a ma tɛmɛ 20 ta ka a jɛ koyi tile kelen a ma y'a ye tile kelen ale bɛ taa wari bila ale de t'a ta ale de t'a bila ale de t'a ta ni mana kalan kɛ e yɛrɛ b'a
ika kalan kɛ suɲali kan o de bɛ ka mɔgɔ caman segin wallahi barika de i tɛ barika sɔrɔ dɛ ayi barika bɛ ne dɔ y'a fɔ k'i ba mais duwawu bɛ ne kɔ i yɛrɛ de y'o san siga t'o la wa ti san nkalon kan ayi u bɛ san ka kɛ awɔ o ci dɔ cɛ ma nin kɛ fo ka dabara kɛ ten dɔrɔn a ma i ni sɔgɔma o t'a ɲɛ bani ma se k'o kuma alhamdulillah rabbil alamin se ko ba ka ta bani ko diya be be to mais ne ni ma do ko ala sababu la i b'a fɔ de alhamdulillah rabbil alamin ta to alaye ne ye mun ye wala ne ye mun ya mais ma fɛ so fɛ je fɛ so i b'a fɔ de mun ye bon mara me bolo no mara i ye fɛn dɔrɔn i yɛrɛ sɔrɔ alhamdulillah ne bana da ni bara dome se ko ba ɲɛna kasange dilan a yɛrɛ filɛ jɔlen ɲɛna kasange dilan ka ban ka wabi segin fara ɲɔgɔn kan vraiment i tɛ ala ye i tɛ kira ye ne bɛ na wabi segin ni n bɛ baara n bɛ opération min kɛ ne bɛ baara ne tɛ baara kɔ a ye wari ta ka ko n fa a ko taga i kana opération kɛ f'i ka nin kɛ saraka ye ani ɲinan san 7 e ka di ne ye cogo cogo ne ka di ne ye cogo ne yɛrɛ ka di ne ye ka ma wɛrɛ ɲini tɔlɔ de bɛ ɲɛ bolo i ye kɔɲɔmuso fo ni maloya la ma wɛrɛ y'a tɛ fɔlɔ kan segu ba kana k'i ye k'i fɔ k'i ye alhamdulilayi ala ka ɲɛ kuyi la ala ka ɲɛ kuyi la ani cɛ jara awa ala ye jigi fɔ ne jigi ka kitaba naani de jigi o kitaba naani ye jumɛn ye ale kurana jaburu arsala lagdare o nafa n'o bonya ba kɛ yara bilama ala ka nin duwawu yara ala anw bɛ deli i ye diɲɛ da ka diɲɛ kɛ seleke naani ye kɔrɔ ni tile bi wɔɔrɔ duuru kɔrɔ la su kulusi y'o fana kan o nafa n'o bonya ba kɛ yara bilama ala ka so in kɛ so kɔnɔ ala anw tɛ se anw ye jɔnni ye o tɔ de ye ala an b'i deli masa min y'anw jɛ fo ka na anw wele ka don so in kɔnɔ ka na nin baara kɛ badenw de ye nin kɛ sinjiya ni kanuɲɔgɔnya de la n'i ye seba ninnu ni kira ninnu ni ka da muhamadu la yara o y'a kɛ bariya ninnu bariya ala ka bariya ala ka nin duwawu kɛ dugu min na yara ala ka so in kɛ so tuma bɛɛ ala ka duwawu kɛ